Ok. Rapidement. Salam alaikum. Ampalma Malion. Amba fo ka barkada ampalma keni au dengeto amarasila juri chercheur. Nouvelle baden et ben balma nous kasro vous êtes en ligne. Ma ñini au fait vraiment émission aka partager. Aka kerbla aka jemcha ou banga page ou ba signaler là après wakati jambo. Donc a partager ay kerbla aka jemcha bien mercredi 18 octobre 2023. Mercredi 18 octobre 2023. Balmo Mali armée bora ka communiquer ke kidal bombardement follow balmo olu damnala. Armée communiquer ke pour la première fois angaye kidal bombardement kera armée be ka terroriste bombarder. Donc amena kana andado ola o nouvelle follow. Nouvelle flana ibaye Assimi Goïta. Balmo kabako kerare drone TBD by Actar a PDG mo munun ba kla Assimi ou reçoit ka médaille duma balmo nyoye o koroye ko fen chama nana amina kananda dola o koroye ko chama ne nana fen chejugu nunu ne a chama nana est-ce qu'il y a femme o temelengo balmo amabantuni satellite de communication a oteka révérer satellite de renseignement satellite de communication satellite de surveillance satellite Mali tolata balmo abna le kay abaro na le dam nam nanda do ala balmo est-ce qu'ante sokola ma yera yin est-ce qu'ante sokola ka centrale nucléaire dama satellite fene Mali tola balmo révélation be aya partager aka kerbla aka jem ay kerbla aka jemcha amena do ni nouvelle nunu na sansa ama bantoune compagnie aérienne antolata Français mon ami douana Air France kola wa Air Mali benali wuli sankele Air Mali yere ka compagnie un avion ka voler Mali fantan nani farafina farajela balon ko sankele ko nala ko baraw nale e che projet badem et ben balmo il y a beaucoup de projets pour le Mali transition balmo Wallahi en tout ça. Donc je veux le maximum de partage pour que amedo vidéo là parce que vous voyez qu'un page ou bien assis les cabrim vidéo d'amener quand un shérif qui faut chaque shérif tiami aidera kabako fratigi ala shérif qui so kabako frala fra mununa ka impana badema tension diabète furudimi rendimi kodimi shérif qui numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 otemelengo Kanga kutubu nanga wale fo no sheku la sana kane pele abese kwa te mokochi ko na gelara malikola wuli beke ka kutubu ka segere ka sheku sogore ka afoya ka mugadam kamara fo sheku fitini balmo aka foli be ano la sana kane denge ni tara segoni la sana kane mayo ni sheku fitini yoy wallahi fo matien fon famel la sana kane la abuyana makama doni abebe sheku fitini na. Donc, au temelengo ka chaque sala fo kanjalo ale de faye segu dawda kanjalo fo yan fo tubakura murke ka kuma macha ni mogo munu mogo bala amba ka numéro amba dila inbox fait mogoma. Donc balmo amedo anga vidéo konala armée bora ka communiquer pas de qu'est ça a communiquer konala balmo armée ko kabe clé sababo ale ba ka barawla o ti dore Tessalit o kanka nga di Mali armée ma o kan di tola Mali armée ma armée ka communiquer la ko groupe tchejugu bingale kelao groupe munu esia famu ni terroriste do ko lu de flèche à plusieurs reprises ni a clé sabaye ni Mali ka avion go ko be jigi Tessalit à base aérienne na Tessalit kangono ko be wuli ka mugujugu de taka kiro Mali ka panguruma avec les sababo ou beka mugujugu taka kiru Mali ka panguruma alors que Mali dunu ayan kandi diemo ma ko Tessalit kan ambe takata occuper amo baramina tien ka sharia ka on bamanchi wale kebrao olu de beka mugujugu taka chana armée ko kore la kale willa esi ya famu
Comme moi, mon mec a une waleya tchedjoukou ke, allez willa kou nodo. Moi, mon mec a une waleya tchedjoukou ke, allez willa ou kamaka, frappe aérienne ou troula. Frappe aérienne kotige balou. Bon mot de Saint-Fait. Armée koko Tessalit na alentour. Kaye brontoli ken. Ko tchao tchebeka muguchi. Tchao tchebeka marfachi. Tchao tchebeka ese kibe avion nunu palka jigi. Avion dum kou bebeka jigi. Ala barkala. Mbalmo armée kokale beka mugujugu tchedjugu. Keleke minen fefe babulo. Aéronef. Iba ye kafo. Sukhoi 25. Albatrosu. Dronou. Hélicoptère Mi-24. Mi-35. Mbalmo ko Mali avion bede Willem en état d'alerte. Obega Gouchilike Tessalit. Tessalit Kerefela Obega Gouchilike. Pour la première fois, l'armée a parlé de bombardement sur les positions des groupes terroristes jusqu'à Kidal. Bon, ko kelebe ka se eski afamu soforo kuna ko kelebe gi terun ka grenso. Bon, stratégie là, iba e ka fo kelebe gi terun ga gren Kidal. Bon, Kidal aéroport déjà ba armée malienne bolo. Mali armée de fleurs comme ina manya sisan ko kerata. Ministre be ka janfake. Ministre be ka fere sugu beke pour que ka armée ka bara saboter abolo te fa ka kandine wala. On terroriste ou bena muneke nous est attaqué au Boulgatou replié sur leur position jusqu'à Kidal. Jusque là, armée konteka son SIA famu ka position attaqué Kidal. Mais ko sera ne niveau mima. Est-ce qu'il y a un bien dongodo, il va au lieu de mettre en position attaquée. Mali armée ko kaye bombardement d'amne Kidal position là. Avec un mobile gauche, avec un frappe aérienne ke, mobile ni marfa ba kuna, mobile ni explosif ba kono, mobile na be menace représenter Kidal. Mali armée beka jahanama juku kame wakatimna. Mali armée beka takaminda est-ce qu'il y a un terroriste Mbalo abiku bunte fuka fiefula. Ore senfe algabas. Anaka famille no terroriste ka nyamko bay. Balmo kana ka famille u kele no ka Mali blare. Uye Mali bla obeka tu dugo dola. Esi ya famu. Obeka ta u dugo Mali krefe dugo dola anaka famille chité. Obeka demsenu ne di sayama parce que demsenu ta do mime unye. Olute armée malienne ka capacité do mais terroriste no be armée ka capacité do. Donc ore stratégie là Mali a ka flotte aérienne a utilisé les damnés. À 50%, en flotte aérienne, ni avion y bombardement ke, ni hélicoptère ou yake, drone menake, ni drone yake, Sukhoi 25 ni 27 ou releta. Ka damne Tessalit, anifis, agelo. Mali armée de l'air beka sangolo beke à senoy. Wa surveillance aérienne de beka damne. Surveillance aérienne accrue. Ka sangolo koloshi, ka dugumala koloshi, moko tse ka du frontière la. Terroristes encerclés les dompi, ame wakatimna, Kidal encerclés no borote. Ah, mbolmo, Mali armée, vraiment armée ka ngafo, armée ka communiquer bora. Ako ko population bega yaklisigi, ko population begi jigisigi. Quand le processus min konna la, no de ka kan occupé ko fo ite se ka bali. Ni ala ere ka masate. Ko ale be processus min konna la pour que est-ce y a famu ka Mali ka souveraineté boli Mali fantan nani beka armée ko ka ba ke ko yoro minani dugumala kalara abe 120 millions ta ni 120 millions desera yoromna dugumala bi barake Mali armée be ka guerre minga be fonde ma ko la guerre est claire. Utiliser les forces terrestres et les forces aériennes en même temps armée betise ka kere ka avion ni blindé ou coordination troupe au sol ani vecteur aérien balma iba kalama ko de be armée professionnelle distinguée ka teme esia famu armée munu ni keleke menan bateau bolo ani terroriste tchelala on sait la combinaison badenge la combinaison des avions la combinaison des radars la combinaison des troupes terrestres et des troupes aéroportées balma ubeka jahanama de tigin koronfela la bi terroriste ka terroriste yemo be bolle me bi a be bolle me ni do mata Algérie do tale Mauritanie o se ka do Niger parce que o yen gogorole no Niger da sokole no kunu Niger est 31 terroristes de Boronto 31 terroristes Niger o de Boronto donc bi takami ne be terroristes tege konna la bi parce que MINUSMA ou ya ira ka fo ko lu songa ta plutôt que prévu en fait na sike ku laire wa ibaye ou ka avion à chaque fois ni Mali avion be jigi no be ka mungu kanti
K'u bɛ avion empêché avion bɛ jigin o y'a sɔrɔ avion escorté len don par des chasseurs balima o de bɛ ka u kamana gan balima an ka avion bɛ ka ninnu dabali ban dɛ an ka avion bɛ ka ninnu kamana gan an ka avion bɛ ka ninnu dabali ban wa an ka avion bɛ ka ninnu a bɛ ka u jigi tigɛ faga de o de siratigɛ la a b'a dɔn kabako min fana kɛra bi yan Assimi filɛ nin ye société min n'ale bɛ drone TVD by Actar Assimi filɛ ka u reçoit a ka palais kɔnɔ a y'u invité k'u reçoit a ka palais kɔnɔ ka médaille d'u ma n balimaw koba de b'o kɔ société drone by Actar mɔgɔ minnu y'a créé société minnu y'a créé balimaw ninnu déplacement di farafinna dɛ u déplacement di dugu la dɛ mais Assimi ye u wele balimaw nana Assimi ka wele jaabi Assimi ye a ɲɛmɔgɔba bɛɛ décoré wa a y'a bila u kunna Assimi bɛ taa ninnu décoré wagati min na balimaw o kɔrɔ ye ko drone baden de sera an fɛ yan o kɔrɔ ye ko drone baden de sɔrɔla Mali fɛ o kɔrɔ ye k'u ye contrat u ye drone caman de livrer Mali ma n'i y'a ye Assimi bɛ médaille d'u ma k'u décoré balimaw Assimi stratégie ye dɛ a b'a kalama ko drone sɔrɔli i b'a dɔn i bɛ commande de kɛ i bɛ se ka san kelen k'a commande kɔ Mali b'a ka drone fɔlɔ sɔrɔ wagati min na ko Mali tɛ se k'a sɔrɔ ni san kelen tɛ mais Choguel ni Assimi ye diplomatie sugu dɔ kɛ Turkiw la ka Turkiw nɛgɛn cogo sugu dɔ la au lieu de san kelen kalo saba Mali ye drone TVD by Actar an ye den 15 sɔrɔ o kɔfɛ den 15 wɛrɛ nana a ma yan Assimi y'u wele ka médaille d'u ma mɔgɔ ma deli ka nin k'u la o balimaw a y'a bila aw kunna ko minimum ninnu ka nali la i b'a sɔrɔ drone 30 sera Mali kɔnɔ e cɛ drone bɛ ka dugu la nin wagati la dɛ nin wagati drone bɛ ka k'a ka véhicule bɛɛ détruit balimaw est-ce y'a faamu an ni dɔw ye baro kɛ u ko ni drone jiginna u kan drone mana jigin terroriste ninnu kan k'u bɛ kule k'a yɔrɔ la n balimaw ko Ala ka ne kule k'a kan dɛ est-ce y'a faamu u bɛ kule kɛ jatigɛ fɛ cɛ u bɛ siran drone ninnu ye n'u yɛrɛ ɲuman ko drone ninnu ye tueur silencieux de Assimi ye o drone o concepteur a ye u wele n balimaw ka médaille d'u ma nin ye diplomatie de nin b'a yira Mali ka diplomatie ka jiri mɔgɔ min bɛ kɛlɛkɛminɛn feere i ma n'i y'o reçoit ka médaille d'u ma balimaw a b'a tɔ encourager de hali ni commande min n'a kan ka kɛ kalo 6 i b'a ye a b'o kɛ kalo 1 k'i ka commande d'i ma nin kɔrɔ y'a bila aw kunna an b'a kalama drone caman donna Mali la a y'a bila aw kunna a bɛna drone baden de drone de bɛna caya Mali la kojugu parce que Nord territoire c'est un territoire trop vaste drone den kelen a bɛ bâton kuturu ka baara de kɛ bâton composé de plus de 500 éléments drone kelen b'o ka baara de kɛ surveillance appui fait i b'a ye a capacité bɛɛ b'a la bi Mali ka drone essentiel a bɛɛ déployé bɛ Nord la n ko terroristes dabali de bɛ ban a bɛ k'i kɔnɔ ko avion kelen b'i bombardé la i b'a sɔrɔ avion 10 ɲɔgɔn o bɛ ka appui kɛ en même temps dugumamɔgɔw fana bɛ ka progresser o de ye guerre éclair u tɛ ka minɛ cogo de sɔrɔ o la o de bɛ k'u dabali ban bi an bɛ wagati min na donc balimaw bɛɛ k'i hakili sigi an b'o bɛɛ la fɛnɛ a b'a ye ko kura wɛrɛ nana fara ko kan tuguni o tɛ dɔwɛrɛ balimaw Mali ye satellite de communication satellite de renseignement est-ce qu'il y a faamu ani satellite de surveillance balimaw ko Mali ye o demandé ko Russie ka o d'a ma du jamais vu des satellites de renseignement balimaw satellite nafa ka bon koyi satellite de renseignement Assimi Goïta y'a demandé ko Russie k'a d'a ma Russie sɔnna contrat signé o satellite n'o bɛ Mali kunna balimaw o de bɛ renseignement di à la seconde à la minute terroristes bɛ ka déplacer wagati min na balimaw terrorisme ko banna Mali la balimaw rébellion ko banna Mali la yanni diɲɛ wuli cɛ Mali tɛ attaqué tuguni balimaw o satellite de renseignement ani surveillance o de bɛ frontières sécuriser balimaw Algérie kun b'i den ka terroristes latɛmɛ Mauritanie kun b'i den ka terroristes latɛmɛ parce que nin satellite t'an bolo aw b'a kalama ko nin satellite bɛ Algérie bolo Algérie avance ta trop nin satellite bɛ Paul Kagame bolo olu avance ta trop aw ne kun bɛ retard la o de la walahi an ti yafa France ma a bɛɛ n'Ala cɛ an tɛ yafa France de y'an bila retard la wa an ka jamana la France tile kelen m'a chercher ko Mali n bɛ fɛɛrɛ kɛ k'aw dɛmɛ a ka satellite sɔrɔ Ala walahi an t'an ta yafa u y'an ka avenir tiɲɛ u y'an bila retard la plus de 30 ans de retard u y'an bila la Russie filɛ k'u bɛna satellite de renseignement d'a ma satellite de militaire satellite de surveillance mouvement fɛn fɛn bɛ ka kɛ dantan fɛn fɛn bɛ ka kɛ dantan fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ
anga bagan surveiller anga frontière est-ce qu'il y a fond terrorisme nous be ka do en fait ou te ka do ou be ka progresser niveau là ni satellite comment on fait sans ba sur big sans ba sur Mali kele ko bana bagage bana terrorisme ko me ro ran ya be localiser donc satellite abna bla Mali kele ne kuna be tourner Mali kuma est-ce qu'il y a fond Mali na alentour wa ko be ka kan voisin fait à satellite à bas payer est-ce qu'il y a comme donc on sait qu'à Djambatrouni Mauritanie frontière là on sait qu'à Djambatrouni Algérie frontière là mbalmo ay Assimi Goïta foya en même temps que satellite mina barawere ketuni on est qu'à un de mes scènes là il va là où t'as dugukolo be en fait satellite ou yoro abaye ton me sait qu'à tienne nga mo nyinama satellite ou banga Sénégal font koloshi ni kori ni tienne mina do kori là secteur mina abe yi mo informé no ga soro ton kume anka ton me fagana anga balo tien ka balo dunga tien satellite mambo o kalama no ga soro anga sumando mona fo be yini nga tien atolitodo satellite mambo o kalama satellite ma yirana dugukolo mi sene kan dugukolo mi nie kabal dan nie nyo dan o kan ka teme minka est-ce qu'il y a bon wa abanga seneke fem besurbe wa abanga sanko sambegana ni sambegana rom na ba fo ay seneke ni orola wa satellite de bateau est-ce qu'il y a fond wa foi ay ni sene fin sene ni jamana parti là abenya wa satellite ala be géolocalisation dugu jukoro na folo be yoro mununa aba be irana Mali flenier de kake puissance économique nian dontore dans la cour des grands est-ce que français kanto français bolo français bisa kanenge est-ce que français bisa kanenge fuka français ça atisa kanenge ama klo la fene compagnie aérienne Air Mali abena le wuli sans télé Assimi avion baden commandé agacha avion moyen est-ce qu'il y a comme avion mon commandé là kana Mali là ka Mali région est-ce qu'il y a comme avion ka pan Mali dugu be konna là ka Mali dugu be servi ka bo kay kata kidal o compagnie aérienne nga soro o ka bo Mali konna là farafina dugu andia kata o kofe ka bo Mali konna là kata Tubabula Faradjela faut ici aux compagnies aériennes Air Mali Mali Kelenta compagnie aérienne mi na bina ni ma fli Moussa Traoré kana Alpha Nunga Tana aux compagnies aériennes Air Mali Assimi mena kana lawli balmo qui dit mieux ore la même foyer ni fanga mi me anguna ko flatere ay faire beke malion pour que nos projets nous soient réalisés il faut un minimum de 10 ans soit en dessous les 5 ans quand sera ma élection 10 ans ou bien 100 droit ma élection pour qu'on a 5 ans bara nous imaginez na une élection est-ce comme ça compagnie aérienne ko sankele a bara bébé ba oh non y a télé à élection est-ce qu'on a ce ko est-ce qu'on a cette élection organisée ka compagnie aérienne ko barake est-ce qu'on a cette élection organisée ka centrale nucléaire barake mo do be ka ke yele ko centrale nucléaire ko tienta la awa klita la wakati mna ma foka be avion ça ou yele la ma ou yanke yele ko fin quand c'est avion soro mbalma ma klak avion soro amakla avion de combat soro oh ou ba centrale nucléaire ke yele ko sans saba ou ba centrale nucléaire ye ou nyala ko do be ka ta ko santa te santa mo olu ye kuma tien kuma udi nyamwa o de lambalmo anga fere ke Assimi Goïta Choguel 5 colonel am mogote élection na fo sanduru élection mo kuma te fe ka me anklo la voilà ou ka santange fonga la ka soro élection ma ke folo pour que ni projet nous nga réaliser ni projet nous ma réaliser nantara élection en balmo nga foko a Dieu ni projet nous nantara élection ni projet nous te se ka réaliser transition ne be se ka ni projet nous réaliser ni projet nous se ka réaliser transition ne konna la satellite ka soro tramway ka kay est-ce y a bon terrain kura ou kana terrain sira kura ou kana est-ce y a bon centrale nucléaire ou ka créer usine d'armement on a créé courant ga dajigi satellite de communication compagnie nous nga barake balmo a se ka ke a dogale sanduru ka se santama amro be élection du mena président du mena sera kanin kan élection démocratique président du mena sera kanin kan démocratie président du mena sera kanin kan président démocratique du mena kan donc balmo en terme ko lamere on manga intérêt de l'AIP on a intérêt de transition de là wani ni keram balmo chômage tekin ni kera chômage ko bana ni kera malion munu be extérieur la aina investi wallahi aina Mali jarle le fleni chômage ko de bana fleni mbalmo donc ni Mali diatola de on a avenir
ko élection ne bena o empêcher billahi ante jenay tchew yang avenir hypothéqué kanga avenir détruit plus de 40 ans sans binani ou kanga avenir détruit sans binani francité son ponga jo ate so centrale nucléaire gajo ate so nga satellite so ate so nga avion de combat so ate so nga compagnie aérienne d'aile France a empêché ni bella président mi nana kana odama a mo falen jona ko élection da maire agwa tout joka bwanda la élection tant qu'amani projet nous réaliser les anyela amote élection na bi sécurité be bandra manga développement nega fo malika décoller nan décoller la so ka élection ge ama décoller ka nga jamana la sécurité kono ateke donc bolmo vraiment ka awfo ka barkada ni kibaru adamado nebe ambulo ka fo awye aya partager ka foye amanga studio dalel la ni mo munu me fe kan deme vraiment be jan parce que amusaka fanga ka bon kojugu esi ya fama ngona mba parala an yorota me matériel sauna ambeka matériel usa ni munu be fanga continuer vraiment na deme kon ka doyen abidjan donc o temele ngo ka mbalo muso Fatoumata Niane Batuli fo vraiment anya ye alsa tongodo abeka aseke fantawnye abeka aseke munu be ka don sale école ta sele c'était munu ye ka papier ni cahier ka osan vraiment Fatoumata Niane Batuli anaka mouvement biko abeka do olu jiglim ngoro yatima jiglim ngoro vraiment ambe afola kaka continuer malante nyamwe ni mi ngamoke ambo fo en même temps ka folie blatoni Seydou Kanma ay bara minke Seydou Kan esi ya fam 50 millions ka ta ka di mali armement vraiment amba fo fenela donc salam alaikum en balmo